سورة العلق نيجي لكرو وكفولي سورانية على ده القرآن سورة فلوية من جينا مكية ما كان سورة ده وآياتها آية وجته 19 آية ذكرني تاني كننتو وهي أول ما نزل من القرآن عند سورة فلوية من جينا قرآننا هل نبي ما جينا نقفه أدمنا كلن جينا وذكر قرآن فلوية من جينا كيرن كان صلى الله عليه وسلم أسرع كيري صلى الله عليه وسلم ما من أن شيء سرنا سامبين أنيما أني سامبين أني دفعي تورا كلو وراي كده شو أكو مسيكو بنا سكرا منا شوفه دوما نجى أبو يه وبكمي أياه شوفه شوفه أيه كلو وراي كتير شو أبشي أبسيكو ناس سكرا منا دوما نجى أبا يه كم أياه شوفه kamano kera kaba dunya ko feginya na kide mulo sallallahu alaihi wasallam ay ko di dunya ko ma akanna kata ala ko udema batu ala batu ayinya sin odem nga batu sura jume o ka ma ko ko me batu ko minke awa no ko ala batu ko ye ak modeke akumba katla fana labe ka bodu kono kata kuluwodo be magaya ko gari hira abita kata dogo okono katige hada madewuna abita akala batu keen wonna katla fana bana abe jigi abina so ba muso khadija abe tla fana quradla ka dama abita yeno ma tora ne ndela sa asambi nani be dafa domina malika jiblasna kana yi asro kulwo en kono qari hira malika na minge malika kama ako iqra ko kalanke kiden kama sallallahu alaihi wasallam ako mana bi qara ako neti kalambay mo kiden kunya famia de kafo ako aleka kalando fo o malika dun kala nyini yede kalan ken no fe be mi fo ika sakaka kuma nyon famia kiden ko malika ma ko ma ana be qara ko nete kalambaye malika jibril kiden mine ka bisi kiden ya ka fola sallallahu alaihi wasallam bisli aglera de fo aya nin kasasoro تولا دونك من السا يا لبلا أكلمة اقرأ كلامك كده ما أنا بقارئ كنا تكلم بايد نما كلام ملكا يا بيسيتو بيسلك لنا يا بلاتو أكو اقرأ كلامك كده ما أنا بقارئ نتكلم بايد يا بيسيتو وبيسلك لنا فاسنيا سوا وكفى يبلغ منك أكما اقرأ باسم ربك الذي خلق كيرين فنبي كافو أنوفه أيها فمي ودلا كافو بمين فوي كافو أنوفه منا كده مسيكو فمي يكام نسنيا فلولا دونبا كوكو حكمة مبولا أوا ala ya la dunia kile na de kafo kalanti soro sengeko ora ako senge o jirala wala sakado ka fo kalante so ate so sengeko bo nya fefe be kalanke fana na do ka fo kalante so sengeko no te kamni da kunya folola ala ku mesi ka chide la dunia aka jibrila famia ka to bislima ke ngale abita fo ni bisli gele na sinya saba bo ajira ka fo kalante so no ya de la kalande nyine fiam bela nyimay anyo konte ni kibe nyini kala ni be lahara nyini kala ni bu fla nyini fana kala ashita kala kalante ma sagi ko de kala malade be ma to ko onka ashita sengende ko ani toro ani munyu ne sabade o cide sallallahu alaihi wasallam ni dakrunya awa duri olu foray o kera ka wala da foloy
wahay tigara o jibilla tara cide nyere sallallahu alaihi wasallam jigna ka bokulu wala anana maka anana amusonyo mai wanno khadija amba khadija anato ako khadija ako zamiluni ay biri fin birina ay biri fin birina ya tara sirane mbado fabe yere amba khadija ye biri fin biraka ciden dara fo siran talen kamama na basgira amba khadija asru nyanana ako adun kerade yemunde ako ale koni ale sirana ayere kuma bi ale komi natina to olade komi ale sorobi ka fo ale be bola o sika ba lela amba khadija muso nyumando muso hakli siglendo akama aki hakli sig ako jugumante soro de ibe chugo mina ibe minke o kama jugumante soro eye maye ibe yatima de lado ibuta muso falato chete mumbulo ibe lado ibe ko geleunta ibe kinye deme kinye ko be yoro ibe deme ala be jugman se ma chogodi aki hakle sigi foyti soro akonka wuli ankata ale fanincini do kube ko Waraqat bun Nawfal o kunye nazara kitabu kala nazara dina ale kunyo kala bon ako kalamba do be na ankata o fe yefe mi e kata nya foy bon blalanye o tara nya o fe o sele Waraqata fe ako ibal make de la mede korfo mumba da akafi ako balma de munde be abora korfo nyana kanya fay min kerala ani min foray ayol fo Waraqata e minke Waraqata ko ako nyeni famia ako ni gundo mi nyogon jigina nabilaay musaka ako ne natara nin ko kun ka ke ne nyana ni nin kira ne nyana o do na be deme ko sobe be deme sementi alena ako ne natara domina ni ka dugu mogo bena ibo dugu in kono no don kira ne nyana be deme ko sobe nin kuma inde balala ci dena sallallahu alaihi wasallam ko dugu mogo bene bo dugu in kono domina ni ko dugu tigi dema ko bene genga bo dugu in kono domina abe do hakilla wa abe bunya haklima na ni ko ibina gen domina o sigile no noy o bisika ke sigin fe ibe gen domina o bisiko famia nka dugu tigi de aka dugu kono kibina genga bo dugu in kono domina no foray aw beke balana kuma ida kuma in balala cidena sallallahu alaihi wasallam ciden kama awa mukhrijiyahum ubena ne bo yanwa ciden ko beke Waraqatu kama ko beke efle kana ni mi yeni ma shimana noye aka mo man no o nyogonye fi kala bo ngama me Waraqatu fatura wala kadiya ama yani ciden ka ko kata nyefe o do bale fara ciden ka sabawka do ko ale be falma ko mukhdaram tabo mi fora geranya na adaro la kaba kalaidu tayfana ka fo abadem ko ko mamme ale fatura Khadija panichininde no ko fede la wahayna natugo bo boranda mayala kana chide nyana
ne fonte mena o soro kan kofe ora o soro ne flende ko ege fin aya duru folof la do sababu me qur'anita aya duru saleno amma dama daluye kama soro sababu ka hakli kun tekele awa o be kome o hakli kadi nyogonye mogo soxlay cire yiretile la muña qur'ana be dursi mu lakalla amatame ma nani kan do ka fola miña qur'ana be dursi bo do kumbe sanjete ke sura kele nofe umar ibn khattab re amena suratu baqara nofe de yana ka dursi lakalla re ko aya dafa do mina kay miside faka ka hidayatu bi ka mogo la dumini yaro mamye sura kele mba ni mi sifa enet la qur'ana do mina o be sunga ke dunga faye mogo bolo de nga awa mogo hakri tekele ka fo ika wala da kana teme aya duru ka taw ci de nga wala da folo kra aya duru ye awa o kuma tala mogo hakri tekele o duru nyere mogo do se ko tayre do be to ko kungelenke awa aya kele no fa mogo do hakli ka goda do yere olu hakli ko iba fo jido sababu yo olu ta kun te kala njere ni yemin kala be barake nay o sababu de te umur keleje yemin kala bo bara tabu doni mundi be doni to ibolo ni bi ka barake nay doni be tangani bara de ngane be ka kala ni ka barake nay abe tawo olla kalamba chayara nga doni ba dogara kala ni doni umma o tekele kalamba kacha nga doni ba mancha ibe min kala iba do ibe ka barake nay abe fori ko doni ba walla ala reba fo qur'ana fangore inma yakhsha allaha min ibadihi ulama ko doni ba o doro le besra ala ye aka jona tabu wiye min do obi ka barake nay nebi ka kala iti barake nay ete doni ba yo eto ko de kalamba kete doni ba ora kalan ni bara de bitanyo wana ora be soro ka ke doni ba bari doni kalanto dima ala ire de doni ndi wattaqullaha wa yuallimukumullah ayesra ala nye ala be awla dunya wala tere muye ala ko mi ko ke ay bal mine ko tu ni trana la do ala be doni dima kalante doni dima ma de kalambali yare irete ma bali donina be ma do soro kalambali do ma kala de nga doni ba do abala donda tauhidi ba bulu aka tauhidi da faleno ni nyagari ka kalana ni na tura nyogona abibi ne ata to ko semene donc abibi ne aye kala baw lame aye tinyeti ulame o be sabat leno adus kuna hakli kadi ama kalande ata to ko semene do nga mushriki karamo karamo ni kunci akuna abi mo ya goy kafi kala neno tawli tigi mi nya kadina famu ka ciren ka tabulo sallallahu alaihi wasallam tabulo senmay ko famya aya lame halna ta to ko sebelen do kalamba do de doni ba do de kalamba ten ka doni ba do de wala ko doni ba do besra alenye aka jon ala ka doni na fama dam na ka fogo mo nan ne Qur'an dursi mun to o jate nun te tiga jate yo abunya ay tiga jate wote tabu mun fora mun lakalla no to nana ba kalamba bo to ko ta ko fara fara nyon ka fon nundo abisa ke ma wore tumbi alo fatura ire ka so to ma do tabu tiga ya tar mun to bora no la do na naye bo o le be fo bisi wa ko musayla ma kale o kale ku ye tara musayla ma kala samina o Qur'an al-Islam fara ga ma bagalen ke mafla ko ya so ci defana fatura ya so ga sabade ko tabu awa ci dem fatlende adona ka fo Qur'an da fala fente farakato mbo ora serve mana kala wati ka dursi ya Qur'an be dursi ci dem fatu bali yedo de dursi te ka fo Qur'an be ko
kama soro qur'ano yirman dafa fol bismillah sura inda bin nane ala to arrahman alam yahina la bolen tigi arrahim alam yahina kragalen tigi iqra ala ko cide makalanke bismi rabbika alladhi khalaqa ni mari to i mari me danike خلق الإنسان على ده هذا مدنين دا من علق أبو جل كتر له ده هذا مدن يفولو يباكنا منجي ودي بيلما كake jeli بيلما كake سوق كتر وسوق كتر هذا مدن دا نكابو ده له اقرأ كلامك وربك الأكرم إيه ماري ده مسابة الذي مسامي علم بالقلم نا إلا دنيا كه نكلمية سوالين بكلمي على دان فين فلو من دان ودي كلمية kamna ya dan ako sebeni ke ako yalla mbay mun sebe ako fefe kanga ke yani nyawli ce ki ka be sebe o kamni kalmu bollani sebeni o dona sa hali ba be sebenna ko ka ta nyawli be sebenina hali ce de sallallahu alaihi wasallam aka sana yele so a yelena ka se fo degrema ako ko aye kalmu in ka sebeni kame kama fa ya yede ma fa ya kalmu yeye ma fa ya alai ako atara yorla فاي كلمه يسمن كامه علم الانسان ما لم يعلم على هذا ما دني لا دنيا فينا اكون تمين دون دوني نبيلا على دي اديم نا ibina do mina i wolo do ite foydo ite hali bado ite fado nga soni ibini bado kabo mogol soni ibini fado kabo mogol ha laba ibini bal mawdo ha ibini ka dugo mo bedo alaba ka dugo mo ikajawna mo ha ibe mo do bido wa ala de nin kede kalla innal insana la o jora yan wa ay tigara yan ko fe sura wara wi renana yani sura en to kan nga sura be kala nyona ci ko mina ci de nyere de yo ke sallallahu alaihi wasallam ni aya min nana ci de ba fa ya sebe ni kuma be fo sura min ko na ya sebe ka faroko ni min nana ci de ba fa ya fara ni sura en kan ni kuma be sura min kono aya sebe ka faroko sura fara farankali o ya cire raka bare sallallahu alaihi wasallam ga sura da nyokon kasa o re sawa ka bare udada choy ga halo yere ciden ka hakilla una ka kuma kan anaka ke chogo yolu jate minana ciden kuma sura mun fara nyokon kan nabi sali nabi mun dada nyokon kan ha ora o yolu jate minana ka sura dada nyokon kan ni choy na o ciden mo oke ka qur'ana be da nyokon katan nga aya ko ninda jogo ala yere de oke o tawfiqiya ya tawfiqiya o doke sabu na ala sona ni min kele kaba yile man meseka do aratu o ya ala kama benye sabu qur'ana be da jogo mina ni mamin ko be changement do ola eti yere nyini dia slamo na soy wolo abe ni jogo mina kamni sabu ya ke jogo mina be ni jogo na ma sika falendo ala tuguda kalla ala ko obla innal insana laqta ada madeni ko nimbe yada dede ada madeni abi yada mundela arwahu istaghna na yaye ko ala ya kare na la hada baden ke fentige kaba abi yada de ore kacha mogola hadi mogo bete ore kacha mambe soroke katla ka ku soroina ka be mogoma ki majigi mo macha mogola de min kacha de yada min mana soroke kaba albisinga kamanya ka mo to sanfe ina fa kuma le ka sa mo to ko de kacha inna ila rabbika arja'a ala ko sagiro be kata imari de made imana yada iteto yalla ina na de ibita ko ki hakle jigi ki ka do sagiro be kata imade made ara'aita alladhi yanha 'abdan mbali awa mana mami na lebe jombale idha salla mamna na salila o jonye abu jahali ana nyogon kafri fefebe dukulo ka nubi ka ala mo bale ala ko barala ha magan kafri jugu bay kumbe ko abu jahali amr bur hisham amr bur hisham magan ka ko ma ko abul hakam ko dona tidi yow to ko ndey la baña jugu ka ko abu jahali ko do mali eni kira ko dona ye ima sega ala ko do ko dona tidi da to da ko abu jahali abu jahali ale de ko ale kana cide nye na bina tenturu olu kal kaba koro ko na ale yayi dongo do de kalbe tay senda ciden kaka
ka nyada ni bogo tere kene nyogoni akalla nu ka joyi ko fa ko de kala ti soma de awde baye na to kana a tenturu an kal kaba koroyano no te nini ay dongodo betan senda kanka ka nyada ni bogo tere akalla no eminge atoro la sana ka furanguru nunu beto kana baroke al kaba kerafe tora dono la cide nana sallallahu alaihi wasallam kana ejo al kaba kerafe ka sali dambe cide nye jo ke ka kumre meleke kati tento o cide tento do sallallahu alaihi wasallam a wulila ki kamalem batama katara cide ma asurina cide na ko albina senda cide kanka asina ka kulo ka girin ka ba ko flafe ka sefa e mo to nyante fena jale fendo de bolla kata atu no gama ko agaraldo ko ale surnyana na minge ko dinge do tigera ale na che tasma de be dinge ko no ko kamando bi ka feke feke kata ale ma adano sinya kelema de cide sallallahu alaihi wasallam cide tlale salila cide ko ni kuntura nena malika ko mbi tige sinfon buje obe min ke bagana de ka abo sura sinfon udwan ko malika ko mba kete ka tige ka bo nyona sinfon adano sinya kelema de cide bi sali abala janya kerefe ka wuli kiwita tamaka adano siya kalema ama ko robotu wa alako nkibariya ale membe alaka jombali na salla ko ati sali yanno halbe ya nyoko kafiru be ba fa ko iti sali on ka dokulo kayanno ma ati sali yanno ni itenda ya iba bogocha katanda o mo be alaka dokulo ka ko sali te kaka ne ka bako ko atekeya ni ya keya za bako che katana Abu Jahali awa anyogona wote araita nki bariya in kana ala alhuda nasro ale de be kana kadon min bi sali nazo de be ala kasra kano aw amara bit taqwa wala na nyamralike na la siranyede hali ale babali araita kibariya in kadaba wa tawalla nale nakalike ki kodi ale banala tama ki kodi oma alam ya'lam bi anna Allah yara yala le ma dawa ka fo ala be yeli kede abika bara minke ka fo ala nyambala yala le to donwa kalla abla la illam yantahi nama dabla la nasfa ala ko nkalla fanka mine bin nasya ni tensiye mbabine na tensiye nasiyatin tensi kadibatin miye galonti kala tensiye qata'a miye filimanci ka tensiye khata'a miye khatauba ka tensiye filibato ka tensiye falyad'u nadiyahu aka wole daw wole ba wole mo kada ya ku wole abu cide sallallahu alaihi wasallam ala ko ka fo Abu Jahal kelenye abika jangamu min ke magan kono jide bunya tama mi nabe ka ke magan kono ko ala de magan kamalen kuntigi ko asago be magan de mi sembela ko cide nga faaye awla laka faawla thumma awla laka faawla ko cide nya faaye ko Abu Jahal ini nin kakan o kofe ini nin kakan ko kafiye ibe ni jangamu mina ibe ni nyere bunya mina ni kini nin kakan o kofe kini nin kaka cire ni fay minke ako cide ma modu ibene de babali idi seka ini mati seka foy kenena woni ma sabali yere ni be maga bolom be fa demiseni bon shintala e kama ambi kele yan demiseni bon shinta ba be yele so manka ki kele yan ini mati seka foy kenena afo ki bene babali ala ko rasa faliyade onadiya ka wole mo ko wole sanad'u zabaniya ka demisen wole na yu wole an fana bina zabaniya malika wole akama zabaniya malika ye malika mun be tasma kolo silila
mum be mo jangata tasma kono hine to lutu sukuna da kam fana no olu wele mo ko robotu kule ka de be wele ci den kama ay wala ko ku wele na yu wele fana be zabaniya am fana bo olu wele kalla hobla la tut'hu kana tu wako wasjud ika sujudi waqtarib kasurunya alama tentu ika sujudi awa alama ayo kama Allahu akbar Allahu akbar sujudu kalan sanfɛ sunna baara do ka fɛn wajibiyalen tɛ k'a fɔ wajibiyalen do kalanbaa ni sera ma sunya sen i ka sujudu awɔ tɛ ɲini fɛ fɛn kɔni do n'i y'a kɛ i b'a baraji sɔrɔ awa ciden yɛrɛ sallallahu alaihi wasallam a tun b'a kɛ o to nin sura in na ciden a sujudila a la malikaw b'a fɔ ko mufassalu sura ko sujudu yɔrɔ t'a la kuranna sujudu yɔrɔ olu y'a bɛɛ kɛ yɔrɔ 11 ye ko mufassalu ko sujudu yɔrɔ t'o la donc ka sahara hadisaw la k'a fɔ sujudu yɔrɔ b'a la nin yɔrɔ saba bɛɛ bɛ mufassalu la kuranna sura suru na ni ciden sujudula la suratul najmi laban yɔrɔ ciden sujudu yan nɔ ani idha sama'u shaqqat ciden sujudu o fana na ani nin sura ni o ye suratu alaq ye a sujudula nin fana na kuma sahalen ye de sujudu yɔrɔ do n'i y'a kɛ i ka baraji sɔrɔ nka n'i m'a kɛ fɛn t'i la k'a fɔ n'i m'a kɛ i bɛ jurumu sɔrɔ o t'a la Umar bin Khattab ala ka diya ma khalifa filanan a ye to khutuba la don dɔ la ka sujudu yɔrɔ kalan khutuba kɔnɔ a ye sujudu yɔrɔ kalan min kɛ a jiginna ka bɔ minbaru kan ka sujudu kɛ bɛɛ sujudu to sujudu sariya ye ni min bɛ ka kalan kɛ n'o sujudu la de fɛn fɛn bɛ k'a lamɛn bɛɛ bɛ sujudu ni min bɛ ka kalan kɛ n'o ma sujudu wala mun bɛ k'a lamɛn o tɛ sujudu Umaru jiginna minbaru la ka sujudu kɛ min kɛ misiri kɔnɔ mɔgɔ bɛɛ sujudu bon juma wɛrɛ a y'o yɔrɔ kelen kala tugun a surunyana sujudu yɔrɔ la bɛɛ y'i labɛn sa sujudu kama o ɲɛna komi a y'a kɛ juma dɔ in na cogo min na k'a bɛna kɛ o don tugun bon a selen sujudu yɔrɔ la dɔrɔn a tɛmɛna ma sujudu a ko ala ka jɔn k'an bɛ tɛmɛ sujudu yɔrɔ la n'a diyara n ɲɛ de an b'a kɛ an bɛ baraji sɔrɔ nka n'an m'a kɛ fɛn t'an na y'a a fila bɛɛ kɛ dɛ k'a jira n'i tɛmɛna jurumu t'i la nka n'i y'a kɛ i b'a baraji sɔrɔ